Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite.
bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.
ta ye utukalo tile 4 samba fila ale ni 26 fala ɲɛ bɛ utukalo la dɛ farafina jamana caman y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ utukalo kɔnɔna na dɛ a jamanaw ka ca kosɛbɛ o la sa min ye burkinakaw kɔni ta ye sini ye benin ta o tɛmɛna o tun ye utukalo tile fɔlɔ ye hakili la le 7 août o ye Côte d'Ivoire ta ye a tɔw an na tila ka olu lajɛ k'o fɔ maaw ɲɛna jamana kɔni caman faransiw ka yɛlɛma hɔrɔnya d'u ma utukalo in kɔnɔna na sɔgɔmada in na an bɛ taa Tesalit Kidal Tombouctou Sandare wolomasiri taba ye wulikajɔ minnu kɛ o baaraw kɛra cogo min na k'o ɲɛfɔ kiiriko ta na sira fɛ Ben le Cerveau ale ta n'a bila fɔra ye kunun san 5 kaso san 1 k'o juru don a la Shana Takiw kalo 12 kaso kalo 6 k'o juru don a la olu ka kiiri jaabiw bɔla kunun ko ɲafungɛkaw fɛ min ye maa dɔ ye o su taara ye badingɛ kɔnɔna fala ye a kɔni ye jɛgɛdɔnnaw olu kɔni siran kosɛbɛ kitakaw fana fɛ sa denmisɛnninw bɔlɔlɔ sanfɛla fɛɛrɛ kura min bɛ yen san waati na n'an b'a fɔ ma ko intelligence artificielle o kalan bɛ ka k'olu kunna Gawokaw fɛ dɔw bɔtɔ dɔgɔjɔ la soni Albert commune kɔnɔna bin kɛra olu kan min ye kɔkan kibaruyaw ye ka fara an yɛrɛ ka yantaw kan an n'o kɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ sɔɔni sisan jani ale sanfɛla la bi arabadonya in na min ye utukalo ale tile 4 ye san 2026. Kadi keguyara cogo cogo a jatigila o ye kɔlɔsilikɛbaa ka so ye fala ye ni karamɔgɔ tɛ maa min bolo waati na kɛ o tigi karamɔgɔ ye an bɛ taa katikaw fɛ yen kabi kunun ko a kuma bɛ lingila an ka labɔlɔlaw sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la ko mun de kɛra fala ye kabini bingali jugu in taara ka ɲɛsin an ka jamana ma sibiri avril kalo tile 25 san 2026 min ye wulikajɔ ni cɛsiri o bolodara faransira fanga maaw bolo fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigira an ka sigidaw n'an ka marabolow kɔnɔna na Bamako yɛrɛ ye niyɔrɔ sɔrɔla a couvre-feu la tile 3 couvre-feu o sigira Bamako kɔnɔna fala ye dɔɔni taabolo ni nasiraw k'olu bɛɛ lajɛlen sansalama wulikajɔ ka se ka kɛ cogo min na ka kow sigi senkura kan wolomasiri taba olu yɛrɛ dagatigi kura sɔrɔ a ko senfɛ fala ye mai kalo tile 6 Élysée Jean Daou ale sugandira ka kɛ o ye min ye baro kɛlɛtigi ye n'ale tun ye dagatigi ye ale taara sa wolomasiri tabaw ka minisiri ale kɛra o ka nagakɔrɔ minisiri ye fala ye bibi na yɛlɛma caman donna an ka jamana kɔnɔ pankurutigi kɛnɛ n'o y'a sɔrɔ an y'o kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa cogo min ka di i bɛ segin cogo min ka di ye fala ye sirajan kelen maa fana bɛ taa ye n'i ka baara tɛ yen i tɛ taa pankuru ta aw ka pankurutigi kɛnɛ o ko banna baaraw yɛrɛ bɛ senna bi ka se ka yen fana lakɔlɔsi nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye fala ye k'an k'an janto an yɛrɛ la an sɔmi ka janya an k'a dɔn k'a fɔ ko b'an kɔ wa min ye an yɛrɛ fana ye an ka fara an ka lakanakɛbaw kan ka se ka min ye basigi ni lafiya k'o sinsin an ka jamana kɔnɔ fala ye anw n'an ka gintanbaw an n'an ka kɔɲɔw an n'an ka kɔrtɛziw an n'an ka mankanbaw an n'an ka balanisow n'an ka taganbaw n'an ka kirikaraw fala ye an y'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye ko min bɛ sen na an ka hakili to a la koyi sɔmi yɛrɛ la o de bɛ se ka min ye ɲɛnamini kunbɛn fala ye kudunko katikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye jateminɛ ani basigi kɛlɛbolobɔra min bɛ olu fɛ yen ale tɛgɛ dara moto min ye sotarama 3 ka fala ye wale fɔlɔ o kɛra kari don min ye kari ni ntɛnɛn kununko ntɛnɛn ni ɲɔgɔn cɛ fala ye min ye wolomasiri taba ka bolofara min n'a fɔ ma ko biri ale cɛdenw y'u bolo da sotarama 3 de ka ko fala ye sotarama fɔlɔ a yirala sa k'a fɔ k'olu maaw kɔni a n'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen olu tun b'a fɛ k'u bɛlɛ ka kati yɛrɛ cɛci ka tɛmɛ min ye sɔrɔdasiw ka minɛnw olu kɛrɛfɛla la fɔlɔ kɔni tɛgɛ dara olu ka sugu kɛrɛfɛ fala ye nɛgɛ kanɲɛ 7 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati biri maaw sɔmina u ye filanan fana wɛrɛ ye tuguni fala ye a bɛɛ lajɛlen ye sotarama falen maaninfin na ko ye tɛgɛ nana da olu ka piritanɛ kɛrɛfɛla la min ye sabanan ye sa min minɛna kabini kari don o kɔni minɛna sirakɔrɔ dunfinkaw olu ka masuruna na fala ye
ni waliya saba min kɛra sa bɔ kuma ɲɛ dɛ an kɔni fɛn fɛn ka da an da y'an y'o fɔ sa nka an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ fala ye min ye Kati yɛrɛ kɔnɔna na birimaw olu ta kɛ saloli ye sotarama saba in bɛɛ lajɛlen minɛnen dɔ sofɛrikɛ kɔni o y'i senfa ka duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye n'o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a yirala sa ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na ko maa ninnu ko sigana de b'u ka fɔlɔ fala ye tiɲɛ don u ka sɛbɛnw b'a yira k'a fɔ k'u bɔra an dafa jamanaw la carte d'identité sugu b'o yira u ka biométrie sugu b'o yira nka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko an ma an k'a to olu ka salo u ka tilu ka baara bɛɛ lajɛlen na olu fana ye ciden de ye n'olu tilara hali sɔgɔmada in na ɲininkali bɛ sen na tuguni sabula maa 16 tɛgɛ sera ka da olu de kan nin waleya in sen fɛ a yirala sa ka fɔ ko Kati yɛrɛ kɔnɔna na wulikajɔ caman bɛ sen na nka fala ye fɛn b'a to maa k'i yɛrɛ ɲininka fɛn caman na koyi ninnu tɛmɛna sira caman fɛ dɛ pɔsu minnu tɛmɛna na ka na se fo Kati fo biri de k'i tɛgɛ da u kan o kan ka sɛgɛsɛgɛ an yɛrɛ fana an ka hakili to an yɛrɛ la an ni sɛbɛn minnu bɛ bɔ an ka bɔ n'an ka sɛbɛnw ye fɛɛrɛ minnu sigira sen ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ fala ye an k'u labato a kɛkun ye anw yɛrɛ de ka lafiya ko ye fɛn o fɛn n'o fɔra anw yan anw ɲinɛ caman de ɲinɛ ka di fala ye k'a sɔrɔ ani minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u tɛ jingɔ sabula olu b'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ nin waati in na ko dama bɛ ka sigi Bamakɔ yɛrɛ n'a lamini na fala ye sɔrɔdasiw yɛrɛ kan ka wuli ka don maa yɔrɔ caman na ka fuyɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli k'a barika bonya hali bi sabula anw fɛ yan tile 2 fala ni patrouille kɛra ka ban o y'o bannen an bɛ ɲinɛ k'a sɔrɔ ani mun bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ n'o tɛ siɲɛ caman an ka maa minnu bɛ mobilibatigi minnu filɛ n'u bɛ maaw ta ka taa n'u ye dugu la u ko k'i bɛ bɔ fo n t'a dɔn b'a fɔ to i bɛ bɔ Gawo fala ye i bɛ tɛmɛ pɔsu la fo Bamako maa si tɛ wuli k'i jɔ ka ɲininkali kɛ u bɛ na dɔrɔn ka na wari minɛ mɔgɔw la ka tɛmɛ n'u sen 2 ye mɔgɔ sugu jumɛn b'a kɔnɔ fɛn sugu jumɛn b'a kɔnɔ o si tɛ jate minɛ u bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ 400 600 sɛbɛn b'u bolo wa sɛbɛn t'u bolo wa u bɛ tɛmɛ mobilibatigi ka dɔgɔ bi minnu bɛ bɔ Koro ni Baɲangaraw ni Dankasu ni fɛnw na n'u bɛ na ni mɔgɔw ye ni n'u tɛ ni kuma fɔ kuma caman wa kuma dɔ la yɛrɛ u ni a finitigiw bɛ kari ɲɔgɔn na fala ye kɔsa in na ta yɛrɛ kɛra min ye Mali yɛrɛ bɔda dɔ bɛ yen fala ye olu ta kɛ 600 yɛrɛ ye a dara tula k'a da jaba la ka dɛsɛ finitigilakaw k'u ka wuli ka jɔ kɛ nin ko in na fala ye ko min ma anw kan olu kan k'u jɔniyɔrɔ fin nka an yɛrɛ fana an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ min kɔni fɔ minnu minɛna kununko sigana bɛ b'u ka fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na wa fo sisan an sigiyɔrɔ in na fala ye gouvernement ma communiqué k'a ko ka fɔlɔ dɛ n b'a dɔn n'olu ye min fɔ an bɛ se k'an poro de kan n'o tɛ kɔni k'a fɔ ko maa minnu minɛna k'u ye nin ye u ye nin ye fo ni jaabi bɔra tuma min na anw na o jaabi o kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni kun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara
o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Duniya Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagnekaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala ye an bɛ taa Kuluba min ye PKD ye ale n'a ka maaw n'o ye président lakɔlɔsibaw ye fala ye an b'u fo Masa Solo o fana n'a ka cɛ don président ka garde corps fala ye k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Demba Daw directeur de cabinet an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka taa se Mayiga ma Mayiga Jan n'o ye an yɛrɛ ka petipetini ye fala ye directeur de protocole k'ale fana fo anw kunnafonidilaw ka ɲɛmaa o ye colonel Baba Sise Kuluba faama sigiyɔrɔ la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo fala ye jamanakuntigi de ko min ye Mali drapeau ye ko fo ale ka lakodɔn o la sa a ko ko kalo ntɛnɛn fɔlɔ Kuluba faama sigiyɔrɔ la fala ye ale maa maa bɛ baara k'a ka yamaruya kɔnɔna na i bɛ duguma o i bɛ sanfɛ o bɛɛ lajɛlen n'i tɛ ci la min ye kalo ntɛnɛn fɔlɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kuluba fala ye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca Asimi yɛrɛ mana na ka baara fila tɛ kɛ fɔlɔ koyi a tɛ taa la a ka bureau kɔnɔ fala ye a bɛ na drapeau yɔrɔ de kɛ ntɛnɛn fɔlɔ fo ni san nana don min sabula ni san nana drapeau tɛ yɛlɛ san kɔrɔ an y'o fana dɔn nin ko in senfɛ o la sa min ye jamanakuntigi ye ale o laada de tilen kununko fala ye a selen dɔrɔn min ye bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kɛnɛ kan an sera ye o la sa ja minnu filɛ nin ye o ye kununko drapeau yɛlɛ ye utukalo ale tile fila sanba 2026 ntɛnɛn o baaraw kɛra cogo min na o de ye nin ye Kulubakaw fɛ yen drapeau yɛlɛkun ye min ye fala ye bɛɛ b'o dɔn faso kanu faso jɔnjɔn faso yɛrɛ min ye a masiri n'a taamasiyɛnw ye o ye nin ye wa ni nin baara in kɛra ka ban fala ye Asimi don mobili kɔnɔ tuguni koyi a bɛ taama de sa a sen na f'a yɛrɛ ka bureau kɔnɔ min ye Mayiga ye o bɛ bila a ɲɛ ka sɔrɔ sa ka min ye garde corps anw ka maaw Masa Solo n'a ka maaw ni PKD ninnu olu bɛ sɔrɔ k'a sɛnsɛn sa ka taa n'a ye a ka bureau kɔnɔ baara bɛ taa daminɛ mun bɛ baara kɛ Kuluba bɛɛ bɛ t'i ka bureau kɔnɔ fala ye o la sa minnu bɛ jigin fana parce que min ye président ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ don baarakɛyɔrɔ bolo dɔw bɛ président ka yamaruya kɔnɔna na olu bɛ fala ye ɲinɛna koyi Tunkara ko yɛrɛ kuntigi ɲinɛna DFM Tunkara ale fana bɛ yen an b'a fana fo nin ye Togola ye ale ye aéroport directeur ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ président ka yamaruya kɔnɔna na o la olu bɛ yɛlɛ sa ka t'u ka drapeau yɛlɛ kɛ Kulubakaw fɛ yen kalo ntɛnɛn fɔlɔ o ye don o don ye sa laada la sa wa min ye nin waleya in ye sa président fana y'a ye fa k'a fɔ min ye Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi a kɛra laada ye i bɛ Bamako yan o i bɛ fan wɛrɛ fɛ o bɛɛ lajɛlen ye nin kɛ laada ye sa ntɛnɛn o ntɛnɛn min ye kalo ntɛnɛn fɔlɔ drapeau kɔni bɛ yɛlɛ min ye drapeau yɛrɛ ye fala ye n'a yɛlɛla 6 heures a bɛ jigin 18 heures kan kɔnɔna na sɔgɔma o sɔgɔma fana drapeau bɛ yɛlɛ kan kɔnɔ a yɛlɛli o ye bɛɛ b'i jɔ de pewu i bɛ fɛn o fɛn na i b'o bɛɛ bila i b'i jɔ i bɛ yɔrɔ min drapeau bɛ jigin ni drapeau jiginna a bɛ taa bila marifatigiw de bɛ tugu a kɔ ka taa bila n'a yɛlɛla fana baara bɛ yɛlɛ ni n t'a dɔn n'i delila ka bɛn ni a ye monument de l'indépendance la drapeau yɛlɛ i ma deli ka bɛn n'a ye wala donc o ɲɔgɔnna de don donc n'a baara banna tancogo la dɔrɔn Asimi on son directement dans son bureau ale bɛ taa ka baara daminɛ a ti don mobili foyi kɔnɔ tuguni directement nin y'o de taalen a taatɔ o de la ta fala ye premier ministre fana y'a ɲɔgɔnna kɛ kunu a n'an ka marabolo caman na n'an bɔr'o la sa min ye Élisée Jean Daw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali a n'a dɛmɛ jɛkulu n'o o ye
irisu ka wolomasiri tabaw no ye Africa Corps maaw ye fala ye wulikajɔ ni ɲinini sen fɛ sa dugukolo ko humu kɔnɔna Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sibiri tɛmɛnen utukalo tile fɔlɔ k'u ka ɲininiw taara bɔ Bamancɔlen ka wale kɛbaa dɔ ka sandarekaw fɛ yen Pankuru ale kɔni y'a ka baara kɛ yen Kwakurukaw fana fɛ yen ani Tesalitikaw fɛ yen wulikajɔ in ɲɔgɔnna kɛra yen Kwakuru a yira k'a fɔ sa ko min ye Bamancɔlen ka wale kɛbaaw dili donnenba de don ye bi fala ye maa caman de bɛ u y'olu bɔ baara la yen gosili kun fɔlɔ o sɛgɛsɛgɛli bɛ senna halisa dugumana na min ye Tesalitikaw fɛ yen maramafɛn cɛjugu camanba de tun bɛ Bamancɔlen ka wale kɛbaaw bolo a yirala sa k'a fɔ ko min y'u ka ɲɛmaaw fana caman tun bɛ o ko in kɛnɛ kan armée kɔni ye a bɛɛ lajɛlen nɔɔni marafatigiw ani minɛnw bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen siɲɛ kelen sɛgɛsɛgɛliw fana bɛ senna yen dugumana fana na karido utukalo tile fila min ye wolomasiri tabaw ye u ye jɛkulu wɛrɛ fana ye tuguni olu kun faralen don ɲɔgɔn kan ka t'u dogo yiritu dɔ kɔrɔla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin bɛɛ lajɛlen Tesaliti marabolo kɔnɔna ye wulikajɔ kɛra k'olu fana bɔ baara la Pankuru kɔni ye wulikajɔ caman ni gosili caman kɛ laɲini tun ye mun ye k'o bɛɛ lajɛlen sabatira Jean-Élisée Dawu a ka bataki kɔnɔna na fana a y'a yira sa ko kunungo min ye Moti marabolo kɔnɔna na farafinna Surasiw ka wulikajɔ min bɛ yen ni o ye an ka dugukoloko bolofara min bɛ yen ka ɲɛsin Bamancɔlen ka wale kɛbaaw ma FLA ni sini ma olu dogoyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ n'o y'a sɔrɔ kɛlen don ka kanba dɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka jɛkulu bila o kɔnɔ wulikajɔ kɛra k'o fana kari Moti ale marabolo kɔnɔna na min ye kunungo ye fana état-major y'a yira sa k'a fɔ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka dugukoloko humu kɔnɔna na ntɛnɛn kalo tile 3 fala ye wulikajɔ fana kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se Arshad Endakaw fɛ yen kilomɛtiri 80 min ye Tumutu kɔrɔ ni Tilebi cɛ ko min ye Bamancɔlen ka wale kɛbaa dɔ kun kɛlen ka taa mobili dɔ dogo ye mobili n'a kɔnɔminɛn n'a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen n'a kɛlɛkɛminɛn u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye k'u bɛɛ lajɛlen nɔɔni wulikajɔ senfɛ ni Pankuru ye o waati kelen fana na Soribugukaw fɛ yen Bamancɔlen ka wale kɛbaaw ka dagayɔrɔ belebeleba dɔ tun bɛ foro kungoba dɔ kɔnɔna na n'o ye Finnakaw fɛ yen ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛlen sa ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ o minɛnw fana bɛɛ lajɛlen u y'olu fana bɔ baara la ka ni goni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la drone Akensi ale ka gosili barika bonyana ye kosɛbɛ dugumacɛw k'olu bɛ baara la yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli tɔ kɛ Élisée Jean Dawu ko sa ko a b'a yira bɛɛ la ko min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri min ma fara a kan foyi tɛ bɔ a la su ani tile Mali marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka to u ka hakilisigi ni basigi kɔnɔna na wolomasiri tabaw k'u senkɔrɔma dondon ni baaraw olu kɛ min ye armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw olu na to sera Mali marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na o hukumu kelen de kɔnɔna fala ye armée kunu na sini ko ale ye taji dɔw ta sa tajiw n'o olu kɔni kun kan ka taa Mali marabolo damadɔ la a fɔlɔ u y'u jɔyɔrɔ min o kɛra Joyila ye i b'a dɔn ni sera Fana Joyila sirafara bɛ fala ye kilomɛtiri 40 a bɛɛ lajɛlen gudɔrɔn fo Joyila dugu kɔnɔ u taara ni taji ye yen u bɔra yen k'u kunna min ye Segu kan Segu fana kɔnɔna na sa u taara ni taji fana ye kunungo n'o ye ntɛnɛn ye utukalo tile 3 baara in sa ko wolomasiri tabaw ni DGCC maaw b'o baara kɛ Mali marabolo caman na yaasa min ye taji ko a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na armée ale ka kunnafoni nin ye ani DGCC polisilaka minnu sigilen don Dibolikaw fɛ yen wulikajɔ min sigira sen kan Tapa Uri Demba Jalo bolo ni o ye Kayi polisi directeur régional ye fala ye n'a tɔgɔ ye ko Kokajɛ ko a bɛ ka nɔbɔ koyi Kokajɛ in Dibolikaw fɛ yen Diboli commissaire no o ye commissaire de police Ibrahima N Keita ye ale siganama dɔ fila kɔni i bolo cari olu ka fala ye ninnu ta kun ye mun ye filaw olu ka den mandenw suyɛni n'o ye misi ye fala ye misi 7 k'u y'o de ta caw ka turu n'o ye a tigi fana m'a bila dagirindala koyi ale ka misi tunna yɔrɔ min a wulila ka na damakasi kɛ min ye sori n'a ka maaw ye Diboli polisiso k'a ɲɛfɔ olu ye o la sa wulikajɔ ni cɛsiri kɔni de kɛra sa sabula waleya in kɛra juillet kalo tile 31 san 2026 nka sɛgɛsɛgɛli ani dugudenw ka dɛmɛ yaasa ka se ka kibaruya sanuman ni wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ma ani polisilakaw ma fala ye siganama fila in tɛgɛ taara da olu kan misi suyɛnen ninnu taara ye maa minnu ye nin baara in kɛ sa n'o ye AC san 40 BB san 53 u bɛɛ lajɛlen dilara ka taa di min ye kiiri tigilamaw ma yaasa olu bɛ se ka dɔ fara sɛgɛsɛgɛli kan cogo min na min ye ko tiɲɛ na nkalon k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na maa minnu ye nin baara in kɛ sa ko ka u fo sabula polisi ɲɛmaaba contrôleur général de police Sukone ale ka laɲini de ye nin ye ani ministre Dawudu ka dɛmɛ min ye commissariat de police Diboli ko k'u fo baara kɛcogo ɲuman na sɛbɛn ale bɔra Compole Berté yɔrɔ polisi direction ba ale kɔnɔna fala ye
marabolo ni togodaw kiwara la fala ye ɲafunge mara la maa dɔ n'a si b'a daminɛ san 25 ka se san 35 ma o su yera utukalo tile fɔlɔ olu ka danganda la su in sa yera ka bɔ k'a sen n'a bolo n'a daw bɛɛ lajɛlen kun sirilen don kabakuru nɔ o fana yera kunkolo la dugudenw kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko fo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa min ta don ɲɛmaaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli bila sen kan sa min ye jɛgɛmɔna minnu bɛ danganda la ye a ye kɔni ye jasiran don olu la sabula a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ na kɛ yaasa ka se ka ko in tiɲɛ dɔn min filɛ nin ni ale su yera a nana cogo di bingalikɛlaw olu bina maa dɔ ka suguta sira la n'o ye jagokɛlaw ye olu tun bɛ ka taa u ka dɔgɔjɔ la dɔgɔkun dɔgɔjɔ don fɔrigo ale bɛ min ye Soni Albert commune kɔnɔna Gawokaw fɛ yen maa 4 jɛkulu marafatigiw nana sa olu kɔni nana sa ka na maaw ka telefɔniw bɛɛ lajɛlen daraki u la ka taa n'o ye hali u ka power bank u y'o bɛɛ lajɛlen daraki u la ka sɔrɔ ka 5 don fiɲɛ na dugudenw y'a yira sa ka fɔ ko nin waleya in kɔni caman bɛ kɛ kuma caman kuma tɛ dɔgɔjɔdenw fɛ nin waleya bɛ kɛ Soni Albert commune kɔnɔna na Baɲangarakaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burkinakaw fɛ yen sa kalo tile 31 sɛbɛn dir'u olu ma lakodɔnni sɛbɛn b'a to u bɛ se ka baara kɛ bi Baɲangara kɔnɔna na kalanko kɛnɛyako furakɛliw bɛ se k'o kɛ cogo min na bololabaaraw bɛ se k'olu kɛ ACR ale ni Mali gouvernement olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin sɛbɛn ninnu d'u ma yaasa u ka se ka fasodenya baara kɛ n'a ye cogo min na sabula o caman nana ka bɔ Burkina fala ye sɛbɛn foyi o tɛ u la Bafulabekaw fɛ yen wulikajɔ kɛlen ka ɲɛsin ɲɔni ma sabula a yira ka fɔ sa ko ɲɔni 4 yera Baɲanakaw fɛ yen u y'o boloci boloda sa maa minnu kɔni bɛ sa denmisɛnninw minnu si bɛ a daminɛ san 9 kalo 9 la ka taa se san 14 ma olu somɔgɔw welelen don sa fala u kana denmisɛnninw ka boloci kɛ yaasa u bɛ se ka kisi ɲɔni ma cogo min na Bafulabe ani Mayina marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na denmisɛnninw ko ka olu bolo don bɔlɔlɔ ko ta nasira la fala ye hakili jagabɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a fɔ ma ko iya denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu bɛ SOS village kɔnɔna Kitakaw fɛ yen olu ye kalansen sigi sen kan juillet kalo tile 19 ka taa bila tile 31 na baara in kɛra sa ka se ka iya k'a ɲɛf'u ye u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na u yɛrɛ bɛ se k'u boloma minɛ n'a ye cogo min na se ka baara sɔrɔ n'a ye a ko kun cayara ni min ye sa o ye sɛbɛn dilen ma sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ k'u ye kalan in kɛ Kitakaw fɛ yen hali bi fala ye dusumango tɛ fa Togoni na koyi Kita Ndulati tɔnjɛkulu n'o ye Ligue de football de Kita ye k'u ye anw Kita gare maaw k'anw sen tɛ dolantan la tuguni anw dusu ka bɔ fala ye anw ye alfitiri dasi an ka supporters jiginna terrain kɔnɔ ka kabakuru kɛru kelen ni fugu maana an ye fa bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni ye u ko n'o don anw Kita gare denmisɛnninw fo ka taa se waati ma sa an seti da ndula ka tuguni Kita kɔni kɔnɔna na fɔlɔ ligi ale ɲɛmaaw u ye nin décision min ta k'a kɛ kun ye sa u k'a dɔn k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ kɛ kun tɛ ɲɔgɔn jogi ni ɲɔgɔn bana ni ɲɔgɔn gosi ye a kɛ kun ye bɛn ni kelenya maaw bɛ se ka kan bɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiriko ta nasira fɛ kununko Ben le cerveau Adama Ben Jara ale ni Shana Takiyu Elhaji olu kun ka kiiri bɛ yen min ye chambre criminelle ye sa bɛɛ kun sigilen don k'ale ka jaabi kɔnɔ fala ye chambre criminelle mɔgɔ y'a yira sa Adama Ben Jara ka ko la ko min ye bɛn nin ye fala ye ko ale kɔni na san 5 kaso kɛ san 1 k'u b'o o juru don a la yaasa o ka kɛ sursis ye a ma Shana Takiyu ale ta kɛra kalo 12 n'o ye san 1 ye kalo 6 o juru bɛ don a la sefa wari 100,000 a b'o sara n'o ye 500,000 fara ye fala ye o la sa min ye ninnu maa 2 bɛɛ lajɛlen ye an kɔni m'a mɛn fɔlɔ u ka sulandonnaw da k'u bɛ weleli kɛ sabula weleli kɔrɔ ye mun ye kiiri min tigɛlen filɛ nin ye Adama Ben Jara ta fan fɛ n'ale ko a bɛ weleli kɛ sa ale bɛ cour d'appel de la ale bɛ taa n'a ye cour suprême na o ye cassation ye Shana n'ale ko k'a ma jɛn n'a ye ale bɛ weleli kɛ cour d'appel de la kiiri bɛ taa kurakuraya wa ye n'a kurakurayara ye n'i ma jɛn n'o fana tuguni Shana ta la ale bɛ se ka taa nka Adama Ben Jara ta dan o ye cour suprême ye kununko kiiri 2 ninnu na sa ninnu jaabi ninnu de kɔni sera ka bɔ ka bin kununko n'Ala sɔnna ma tile kɔnɔna na n'an ye kibaruya wɛrɛw sɔrɔ a la an na o da maaw olu tulo kan chambre criminelle ni o bɛ Katikaw fɛ Kati tribunal kɔnɔna na fala ye i n'a fɔ fantɔw ta kɛra cogo min na sa olu fana y'u ka baara daminɛ kununko ntɛnɛn min ye nin baara in ye sa ale senfɛ sɛbɛn 11 de b'u bolo o bɛ kiiri kun kan maa 13 o de tɔgɔ bɛ sɛbɛn ninnu na fala ye fali o bɛ a la bingali bɛ a la minnu jɛra ka bin maaw kan ani k'u bolominɛw ndarakiw la bamancawale o fana bɛ a la ale ni maa minnu bɛ sa fala ye n'olu kɔni ɲɛ tana ye ɲɔgɔn ye ne cɛ ni muso ye k'o fana kiiri dɔ o bɛ ko in senfɛ
baara dayɛlɛli la sa a yirala sa k'a fɔ ko nin baara in ko a kɛcogo kɔni ka ɲi sabula a bɛna to kiiriw tɛna mara ka mɛn tuguni i n'a fɔ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na Kati kɔni dugudenw min ye a kabilacogo ni a ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan kiiri minisiri tɔgɔla sa min ye Boubacar Sidiki ye Jarakɛ ale tun bɛ yen n'o ye secrétaire général ye a ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin Katikaw ma nin ko labɛncogo ɲuman na préfet ale fana tun bɛ a n'a ka dangaw ani Kati maaba bɛɛ lajɛlen bɔra sa fala ye ka taa nin ko in kɛnɛ kan kunungo APDP ale ka jɛrɛ filanan n'o ye kalo wɔɔrɔ jɛrɛ san kɔnɔna fala ye o filanan daminɛna Zen ta bɛ tali kɛ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko APDP yɛrɛ sigikun ye maaw tɔgɔla sɛbɛn la kɔlɔsili ye i bugunatigɛ sɛbɛn kɛra fɛn o fɛn ye APDP de b'a la kɔlɔsi caméra i tɛ se k'a sigi ka baarakɛyɔrɔ la n'i ma taa APDP fɛ yen n'i bɛ baara kɛ ni maaw tɔgɔla sɛbɛn fɛn fɛn f'i k'a fɔ APDP maaw ye fala ye olu sigikun ye o ye o la sa Zen ko min ye sɛbɛn 1000 de b'u bolo u kan ka min fɛsɛfɛsɛ maaw k'u ta n'u bila dɔn o la min ye conseillers ye sa commissaires olu ni APDP baarakɛlaw yɛrɛ na tile 5 baarakɛ na dɔgɔkun kelen ka tila ka jaabiw di président n'o ye Mamadou Kasoge professeur Kasoge Samaseku a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye ko san o san don nka Zen fɛn caman bɛ yen o bɛna tali kɛ sariya yɛrɛ la ani waleya minnu sigira sen kan min ye professeur Samaseku ye a y'a yira fana k'a fɔ ko kuntilabaw kan ka di sariyako ta na sira fɛ ani baaraw kɛcogo ka ta na sira fɛ ka kɛɲɛ ni maaw bugunatigɛ sɛbɛn ye kɔni y'a ɲini sa commissaires ni bɛɛ lajɛlen fɛ sa u k'u hakili sigi baara in ale kɛcogo ɲuman na min ye video surveillance ko kuma kibaruya minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan ka taa se iya ma jagoya la maaw kan ka sariya minnu bato bɔlɔlɔ sanfɛ fala ni jalagiliso tɛ ka se ka sɔrɔ la ani sariyakisɛ minnu bɛ yen n'o bɛ maaninfinw yɛrɛ ka kumakanw fɔ kanabila hukumu kɔnɔna na k'u bɛna n'u da don nin bɛɛ lajɛlen na min ye professeur Samaseku ye ale y'o fɔ kuma daminɛ na kunungo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ fala ye Fajala Fofana ale de kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten falen n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. CEDEAO ko ale ye Ghana dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye ni Ghana wari $3 ye n'o ye sedi ye yaasa u ka se k'o kɛ ka maaw dɛmɛ maa minnu ni ji sanji ni o gɛlɛya sera olu ma Ghana jamana kɔnɔna na CEDEAO ko y'ale ka bolomafara ye ko ka se ka Ghana dɛmɛ Maroc jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa 11 o de kɔni fatura wulikajɔ min kɛra Ceuta ale fanfɛla la n'u kun ye dayɛlɛ ni maaw taara don n'u yɛrɛ Espagne kɔnɔna fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 11 de kɔni fatura waleya in senfɛ min ye wulikajɔ in ye Espagne kaw yɛrɛ olu kɔni ko k'a ka ca n'o ye ko maa 72 k'o de fatura a wulikajɔ senfɛ Algérie olu ka kiiri tigilamaw ye jaabi bɔ ka bi kari tɛmɛnen min ye mobilibolila min taari da ni maaw ye dingɛ kɔnɔ fala ye ni maa 28 n'o fatura ko in senfɛ ko sɛbɛrikɛ kun falen don tewu a kun minen don a kɛra dulɔ ye sa a kɛra kiribikiribifɛn ye sa o k'a kɔni kun falen don tewu tribunal ko k'o la sa k'a na ɲangi Egypte kaw fɛ dugukolo yɛrɛ la dugukolo yɛrɛ min n'o kɛra buruburu duuru ye a ye min ye Egypte fa bɛɛ lajɛlen kɔni ɲaami kunungo ntɛnɛ maa 40 kilomɛtiri 40 ɲɔgɔnko a y'o de kɛ ka taa se fo Suez kaw fɛ yen ma o yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw y'a yira sa ko fɛɛrɛw sigilen don sen kan yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka ɲini cogo min na bɔlɔlɔ sanfɛ hakili jagabɔ min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ n'a fɔ ma ko intelligence artificielle ko ale kɔni jagoyalen don sisan sa ka don jateminɛw la jateminɛ minnu bɛ bi ni a donnen n'olu la kosɛbɛ fala ye o ye bɔlɔlɔ sanfɛla baarakɛlabaw ye ko kɛmɛ saradala sa 55 bɔlɔlɔ baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni o de ye Afrique du Sud kaw fɛ n'o ye IA ye ko wa k'a ko kɔni fala ye a kɔlɔlɔntan tɛ dɛ k'i ka sɛbɛn falen k'i ka bugunatigɛ falen k'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen falen farafinna yɛrɛ kɔnɔna na bi ko min ye intelligence artificielle fala ye o fana kelen don dɛ kɛmɛ saradala 55 farafinna baaraw bɛ ka kɛnɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka baaraw teliya
k'a bɛ ka ŋanamu fana ɲɔɲɛ ka taa fɛ dɛ. Interpol ale ka sɛbɛn min bɔra sa ko ka kɔlɔsili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye intelligence artificielle ye k'a fana bɛ cyber menaces la bi bi in na farafinna kɔnɔna na san 2026 Interpol ka jateminɛw la. Tajiko ta nasira fɛ min ye pétrole ye ko ale sɔngɔ kɔni segira kɔ kununko ntɛnɛn ka kɛ ni Donald Trump ale bɔra ka kuma min fɔ ko a tɛna na Iran bombarder tuguni fala ye min ye waleya ɲɛ sa ko fo sigi ka fɔ ka kɛ u ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ Iran yɛrɛ kuma ninnu kɔni nkalontigiya k'a fɔ ko olu ni Trump ma bɛn o kumaw la nka maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko kuma min kɔni fɔra Trump fɛ a y'a to kɔji sanfɛla la maaw ka lama dɔɔnin kɛ min ye bateau dɔw ye olu ka se ka tɛmɛ ka taa n'u ka tajiw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Trump ko ale bɛ min ɲini yalima Iran ka gɛrɛntɛ wuli ka bɔ yen pewu walima u ka segin u kɔ u ka sɔn ale k'u dɛrɛ ko fila ko n'o fila kɔni tɛ k'ale ti sɔn dɛ nka k'a bɛ k'u lamɛn farikolo ɲɛnajɛ an b'o kɛ ka ko kun cɛ musow ka ndolati min bɛ sen na nin waati in na Marokokaw fɛ yen kamerunɛw ka ndolantan min bɛ yen n'o ye Gabriel Abodi ye fala ye ko ale kelen pe dɔrɔn de ye muso ye ni nin y'a siɲɛ 8nan ye ka na Coupe d'Afrique kɛnɛ kan k'o fana kan ka fɔ dɛ k'o ka dɔgɔ kosɛbɛ kuma tɛ farikolo ɲɛnajɛ la o tuma ale y'a on zone commencé kan u bɛ qualifié siɲɛ 8 hali n'a kɛra sabula ye fala ye 8 o ka ca dɛ o tɛ 16 ye n'a fɔra 16 kan o kɔrɔ ale bɛ 32 la a bɛ se ka ko ye. Ayiwa nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye an ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o ye Jaba ye an b'a fɔ k'a Sidibe Salakaw ka sigi la Sori Kɛmɛso k'ale fana fo ka Bayiba fɔ mairie du district kɔnɔna na Siriman Bacili monsieur le maire an tɛ ɲinɛ a kɔ Amadu Gasama ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Douanza députéw ka député Iliasu Guro k'a fana fo Jalafarakaw ka maire Seydou Sako ka foli ta ka ɲɛsin a fana ma Jalafara n'a Cɛnkudugu n'a Bolomada dugu bɛɛ la Tapa Uri Demba Jalo Falaye an b'a fɔ sɔgɔmada in na n'Ala sɔnna ma an n'a kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tile kɔnɔna na o kibaruya jɔnjɔn bɛ yen an n'a ka se ka masalaw kan an bɛ polisi bɛɛ lajɛlen fo ko halisa u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan jamana bɛ se ka basigi ka lafiya cogo min na a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Dugutigi